Balimao ani kuma très urgent. Balimao mena révélation bele bado de ke. Monde la Evelyn Jack Bora ka chifo transition vidéomani munu be galon tege. Vidéomani betede. Malien sorasu de réunion secret do ke. Meno secret de fo ngana bi. Ne ngini nga yele be nga klana folo kwa. Ama e fado ne be bubu mabella. Fado ne be Abdou Niang na. Malien yaro Evelyn Jack Bora awa video manu nu meka Evelyn Jack kele Bamako kono na ma dablo abeta kasola Allah akbar he Evelyn Jack Bora na bia pisane nu de muso sorasuka muso bela ale de puissance e bide a puissance mainde na ma to abeta kasola et puis Evelyn Jack ba jode ka Evelyn Jack Bora ka kuma mu fo ne se wu tongara Evelyn Jack je te soutiens 200%. Ja mali wabaro munkara sorasu de nyoganye ke mbek makele fo Abdou Niang ni bubu mabel nyana Assimi Goïta maou janfa Moribo Kone maou janfa les 5 généraux maou janfa ou ken commandé mais ou maou janfa problème ge yoro jubengi sorasi munu be keleke yoro la awe communication do di ke sorasi do sarola menanda do ko bela ka anyama nyama mbwala na mwandane ka kuma kana aw do maga mbe sorasi kuno ayta enquête ke a ben korane che sorasu do di réunion ke mbe ka kuma de fo malien be ka kuma ina mede Evelyn Jack klobena Evelyn Jack ba kala mawo parce alere che sorasi di ka fo nyana munde kara malien ay kuma ina mede pere sorasu ye personne de kasimika ko mali armée be ka ke yuguru fin di bi. Et puis, comment il bajelete Abdou Niang ni Boubou Mabel Dronkande. Mena comment il fesse di. Activité de ne de là ka comment il faut mena. Ngoube ka kodo ke mali armée kono numa dabla. Anga sorasu te gagner kelela. Malian abada munkara ane ko imbe sorla ane fisi keledla. Nanga sorasu yu ngolo bo yoro. Nunu be bo uba foka nga sorasu. Mun digiru yere la. Sorasu kumbe feka kidali libéré yani seli kake. Boubou Mabel Jawara, Serou Oumar Traoré Nounou, Ani Boubou Mabel Nounou de Tarabla ou Kapajikan, Koni ala sonama, comme Mali armée be don Kidali, Kameta Seli fete Kidali. Ouya bla, Nounou ye aranforo bnana Kidali, ouye, Nounou ye pere kanga sorasu, aouni ala na krache. Nounou ko les journalistes ouye, Nounou de Tarabla, comme Mali armée be na don Kidali. Nanga soraso ye plan ke vidéo manu beti sigi ka fo vidéo la o de digira Evelyn Jack la Evelyn Jack tie sorasi di Evelyn Jack i jodo don moi je te soutiens 200%. Evelyn Jack ba jode kande billahi nin korane che Evelyn Jack jobe nuna Evelyn Jack de koko ka galonte ke dabla ma tsaka don détail la mais ko dogole ne kobe ubeka ko mununu salo jakuma ni salo minade ne de be na kuma taka danye nyuma ka oka kuma ina me munde be ko inda mina de pour la flo ou dimia sorasi do mine flo en réalité mali kume fe ka takidal yani sediche Serou Mariabla Abdou Niang nyabla ne video ku contrôle sorasi do ye ne wole ko vraiment ko ala ka barga donner la oro ko son ne ou sigile Bamako kono ba fo ko ne terroriste ne be yele quoi ne ni sorasi chamanga di sur le front ne be affaire in be kalama ala ka tien bangi mama be ka mali sorasu jafa ala ka ko tien ala ka nyetien mama ne be ka dogo ka ko de ka dogo la mama nga sorasu di fagalima ne se bu tungara bala Assimi Goïta bala bubu e bala Niang bala mama be ka ke ala ka beta tien billahi tallahi moi j'aime mon armée nta Assimi de fait point barre a galon tegela deun aw de galon rauna kan nyema juguyi mais bi ala tien bangi Malien ou ya galon tege folo kan arabe beta kidal o mone be sorasu la anefisi kelela ay kuma ina mede ko ere tiero sorla anefisi keledla u bora nanga sorasu be position fin na be bo be video ke no ambe na ninke anga armement do nana kele kona na utaro fana filmer tuguni awni ala nakra o de digiru la nanga armement fin na be ta o photo ta abe iran yela ko kaya Iran be balile ka aka armando eseke folo na karabe soro ka gira ko ni bali bulu ka soro ya fili folo Iran bo dike
ne y'a bɛɛ fɔ n ka video la ko miyatɔ kumakan tɛmɛna sogobu sɔrɔ la ne se k'u tungara Asimi tɛ ne fɛ Bubu Mabel aw tɛ ne fɛ parce que ne tɛ Asimi ko la mais billahi ni kuranɛ tɛ sɔrɔsi marifatigi minnu bɛ sur le front olu ne ka di u bɛ n fɛ n b'u fɛ u b'a dɔn n ye halala de u b'a dɔn n b'u fɛ fana a y'a fɔ dɔn k'an bɛ dɔ kira n k'a ye erreur de communication kɛ n k'a ye terroriste de ka baara kɛ aw de b'aw sigi n tɛ fɛ k'aw nɛnisa kan ye o tɛ n ka baara ye quoi bon voilà des problèmes u ye communication kirikaraw de kɛ u y'an ka armée ka position di k'an bɛna taa Kidal Abu bɛɛ ka page sanfɛ Seydou Umar b'a la Abdou Niang b'a la Bubu ninnu bɛɛ b'a la u bɛɛ y'a bila hali armée bɛ fɛ ka taa frappe kɛ Kidal ninnu bɛ fɔlɔ bɛ bɔ ka annoncer n'an ka citernes bɛ sara la ninnu de b'a filmer ninnu dɔrɔn t'a kɛ dɛ u bɛ tɛmɛ dugu minnu fana na tuguni parce que sɔrɔdasi ninnu b'i plaigner Abdou Niang dɔrɔn contre la n k'o tiɲɛni fana fɔ u ko u ye réunion kɛ sɔrɔdasiw ye réunion de kɛ u diminenba u ko k'ali n'olu bɛ passer village minnu fɛ ko duguladenw bɛ to k'u filmer u ye kangari da u ye e ma ye capitaine Ibe ye kangari da kama e bɛ capitaine ka armement yiratɔla ye san ka caya u bɛ fila u bɛ saba damadama dɔrɔn yira mais u t'a bɛɛ yira parce que ne e y'i fanga dan yira i jugu la a bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ a bɛ taa armement dɔ filmer i bɛ taa sɔrɔ jugu bɛ taga fɛn di maa ninnu ma mun bɛ se k'o kunbɛn n y'a fɔ an ka armement filmer in dabila kɛlɛ daminɛ na an bɛɛ kun b'a kɛ ok avion bɛ na mais an ko kɛlɛ bɛ niveau min na bi an ka b'o niveau kɔnɔ parce que o wagati an kun bɛ ka gagner kɛlɛ la de an kun b'u bagabaga de an ye radar sɔrɔ an bɛɛ kun bɛ bɔ an kun bɛ terroriste bagabaga kuma bɛɛ an kun bɛ bɔ an ye radar sɔrɔ an ye nin sɔrɔ an kun b'u bagabaga mais a tɛ kɛ a tɛ ban tiɲɛ yɛrɛ la ça c'est grave an kun b'o kɛ wagati na fanga kun banna mais ni fanga commencera ka bɔ i la sa dogoli de bɛ kɔgɔ bi fanga t'an na bi an kan dogo de an kɔgɔlen ka bɔ ima ne ka video ne bɛ ka danga du maa de bɛ Mali janfa la aw lebura bi tigɛ kɛra aw la bi aw nege tɛ sɔrɔsi caman na bi sɔrɔsi fɛn bɛɛ b'a wele k'a n'aw ka di i bɛ taa sɔrɔ Asimi Goïta ka espion dɔ de bɛ terrain na sɔrɔsi halala sɔrɔsi bɛ wɔsi k'a bɛ terrain na m'a fɔ n ka bɛɛ dɛ a 80% si t'aw fɛ bi u ye réunion de kɛ environnement bɛ k'an sɛgɛn engagement photo bɛ ta n'an bɛ bouger hali n'an sɔrɔsiw n'an bɛ fɛ ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ u b'a bila Facebook sanfɛ o réunion de kɛra sɔrɔsiw de ci fɔ Asimi ɲɛna k'an ka armée bɛ ka kɛ yuguru fɛn de ko trop c'est trop o de to Evelyn Jack bɔra dɔrɔn chef d'état-major bɔra a ye chef d'état-major kuma cogo jati minɛ i b'a dɔn k'a diminen don a y'a kuma cogo dɔrɔn jati minɛ dɔrɔn an ka jan ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ. Ces journalistes-là, il faut faire attention. Il faut faire attention. Quand on parle des questions de défense et de sécurité, tout ce que nous demandons au peuple malien, le peuple malien nous soutient. Et c'est la demande à tout le monde. Il faut que vous ne faites pas le travail de nos ennemis à leur place. Voilà. Il faut pas qu'il y ait un barake djougou avec un barake djougou placé là. Il faut pas qu'il y ait un coquet. Djougou est joigné, France 24 nous ni terreau. Abo befa vidéo, abo befa vidéo. Abela jele kuma ime. A diminuer donc quoi. C'est là avec un kuma ibado atta. Parce que allez fanaka sorosu de fana aller wule ka chifo aller ngena. Evelyn Jack fana informé na de. Evelyn Jack fana pora ka tiski ka ka galonte ke dabla. Evelyn Jack yera koko ka don kasola. On est plan B koy. Na ma dabla obeta kasola fana. Ça c'est clair. Na o mo gel fermé obeta kabando la beta kasola parce que a été face au démela. Avec a yere victimisé waya yere fa ni fenyuman to mabaka ko ka tenya ko Bruna Mingo ba yere fa. Ni a obe tegera fa bi ko tranchongo onde Asimi Goïta gland pièce par pièce. Awa sorosu ko kakaw dabu ka kola. Ni ala na krache. Mtega galon tega de. Beba don neni Evelyn Jack mandi. Mene se ku tungara flene te moko konnan juguyi. Ni ne moko do ebi ne beta faroka ka Evelyn Jack kelewu. Parce que Evelyn Jack ne ka mentor nani. Evelyn Jack ma shogel nani ya. Mais ni joba bulu ne ba fo joba bulu ne be teni ne horon tuloble ni. Ali komani ne ali bubu joba la ne ba nga joba la ne mona tindi. Ne na uti kilingi billahi tallahi. Ne mona moke ni mamuso de bulu. Olugo ne ma hali mogo mandi kana ka ko tie ki nye chaka. We nyama dinya de bone halala de ne wurutan de. Awa mfle ko kewali de kebi. Evelyn ngena dabali be bambi aba fo segu tungara ka fo ko ne joba la. Evelyn je te soutiens pion. Ni maliko do ne ni mogom ni maliko do en ce qui concerne la défense. Ne segu tungara be sa mali sura so no fait. Aïe,
aw vidéo ni kelen de bɔra ko ka taga Dante ka so ci Boubou Mabel nunu ye sentane iblisi mɔdenw nunu ye kafiri den wololenw de sentane iblisi ɲango den mana fɔ nunu man de fɔlɔ Abdou Niang ala ka danfɛn ma da mun ka jugu ka tɛmɛ Abdou Niang kan ani Boubou nunu des égoïstes c'est-à-dire que ali wulu ka fisa ni nunu ye nunu de bɔra k'anw ye terroristes ye ka ngalon nɔrɔ anw na bi a chef d'état-major bɔra ko vous a y'aw de fɔ a ma anw tɔgɔ fɔ Aye Mali armée politisée avec Assimi Goïta. Assimi m'a janfa keleni agara baga Assimi ma de Assimi m'a janfa de. Surasu de taw fait. Assimi ba ronale ma tugu surasu ko surasu be coup d'état kalila. Problème yo de o. Surasu ko Assimi ma de trop c'est trop. Yanga président e me ka vidéo nu be kan toro. Assimi m'a janfa keleni ngeni. Tiana Assimi m'a janfa. Yara Assimi komani ni. Na ne jare ba ma Assimi a tuna uye ma Assimi ma tuna uye de. Surasu de ko ku taw fait. Ol de be terrain kan na Assimi ko ka Assimi soit de be so Assimi be tugu aw ko ou ba surasu ba kele ou ba beta surasu ko Assimi ya ka choix de ka sisa awa Assimi ba ka surasu de ko surasu ya ima chef d'état-major ou taw fe redi Sado Camara kunte nunu fe ko yi Sado Camara ni propagandiste nunu fe Sado kuntu fe Assimi de kuye nunu ku korota ni Modibo Kono de nunu ku atara ku bolo dan Nous erreur do ke ane fisiko la surasu sara. Nous surasu ka nous kona ka surasu ka fin chamba fonte na ndado abela kwa. Nous kona ka surasu ka fin surasu me préparation do la. Ali surasu ka convoi do kunga wulu nous tari ski video la katafo. Uma fongu bede utaru ski video la kafo. Ambiskadi mundara surasu nya ni video manu dedu. Anga surasu munu fakara ka lebu ka anga surasu la. Transition video mani galonte la deunde du. Ima e machite ka ou défend. Ali virement dobe Bamako kono obe ka Evelyn Jack défend. Parce que obe réalité don. A ou te horonye. E Boubou Mabel de bora ka video ke dien bengena. Ko Assimi ne moko keme flani ko faka. E bise ka ken soro sugu fe. E dabara de bora ke V8 soro e so soro. No ni soro su kuma war dema ni korona che kuntu soutenir. Ima ke horonyala ima ke malikola kaba la victimiser on segerade on dontade e ake foure la e so joli sorala e ma bazen sorala me dondola ibe saki ka sotu dondola ibe saki ka bazen batu ikele inana chogo mine ka ibe sa domina ka kasange do ila katibla kaburu kono idome molwa ka fokon an fado ke bubuyi ne se ko tungarani ne sara domi ube kasange do na katane bla dinge kono ne ka telefoni mo gore bo tigi yake nega so adama dien de aw be dien de bulu onu ni mo ko kumbe ke fe soro su karfa an ko de an tetuku ko galunga ala yanga tien bangibi ne be Mali armée soutenir chini mais ne ten galon de soutenir voilà la différence ala be kanga tien bangibi aw de boraka aw be galon e ba ka galon teke te dore non seulement be galon noro armée la ay bobu kelen de galon teke ko missile kinjali be Mali bolu Ema yanye kidal perdo ma ani Mali armée desera ka kodo ke mo o ngala nga numéro jime bubu yere vidéo do yere bora ko bubu Mabel ye fem nu fo kulu be woro jime apekalu ka be trompi donc surasu bora o ko trop c'est trop ima anga arma anga surasu ye blindé do soro ya fo me o ma son bubu nga ta filmer pour le moment Katanga citerne si filmé depuis Dougou Damine fone ema bébé ka dabla sa ni citerne dona da be ira ko citerne dona folo nu kumanga nunu kumeta publication ga nga citerne be afle en orola abe ya fait abe si ça obe dabla parce que on dit un bora ka fo ti ambe en faso fait ça am se ka bla Mali contrôle Aïta ne ka Facebook ga fier d'être malien de bakam ne ka Facebook kirla ne ka Facebook mbe ko fier d'être malien depuis 2011 Nega Facebook to fier d'être malien depuis 2011 100 ans ani duru oga soro ATTB fangala nega Facebook to fier d'être malien ala ka hereke malien soro ko kute nunga ko re lable ko bu nunga galon tege ka kongola suma o de kunda kambe